How danse Maliba TV1 jabaraninka ni ako kunnafoni sentelima wati seli. Anga jamana ko kanko ni diɲɛ cɛ ka baara minisiri Abdoulaye Diop ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ ni duniya selege naani tɔnba bolofara min ɲɛsilen do baarako koɲɛw ma o ɲɛmɔgɔba Gilbert F Ngboye kunu ho tarata avril kalo tile 7 san 2026 kuma falifalen tun ɲɛsilen bɛ ka baara ɲɛnama caman sigi Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ yiriwa o maaba filaw kumara fana baara dɔw labɛn kan minnu bɛ kɛ sigida caman na min dɛmɛ bɛna ɲini ka bɔ ko kan jamanaw yɔrɔ ka kɛ ni lahaliya minnu bɛ Mali la sisan olu minnu bɛ kɛ sababu ye fana ka baarakɛyɔrɔbaw jɔ min bɛ dayɛlɛ bɛɛ ye. O kɔfɛ lakanako o dakuna jema fintigilakaw ye bolodakɛ binganikɛla jɛkulu ɲɛma siganama dɔ kan minnu ka baara bɛ kɛ jema ni Bamako sira ni jema ni Kayi sira kan o ma siganama in dɔnnen do ko OS ni a bɛ sanji 23 la minɛla dugu dɔ la ni kilomɛtiri 40 ɲɔgɔn bɛ ani jema cɛ ka bolola marifa dilannen muru ani a ka dabalifɛnw to a kun ni maa wɔɔrɔ tun minɛla o jɛkulu in na marisikalo tile 8 ni 11 tɛmɛnen o sira fɛ commissaire Jibril Sanu y'a ka cɛdenw fo u ka baara ɲuman na ani ka wele bila jamana kɔnɔdenw ma u ka jɛkafɔ sabati ni lakana tigilamɔgɔw ye. Ni habore no hamta kokan kibariya kunnafoni na hama daminɛ Congo RD kunu ho tarata su Abigail Kasoki ni abi sanji 30 ɲɔgɔn na bɔnɛna anina ni marifakisɛ ye ni ya bangi sigida la wali kale RD Congo kɔnɔna na ka kɛ ni a cɛ ka siriyakan sɔrɔlenw ye ko dalamanga dɔ de tɛmɛna ale ni golomasi tabaw ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ yalayala la ni a bɛ fɔ olu ma ko patrouillekɛlaw ka sɔrɔ ale tun bɛ ka segin ka na a ka so Real Madrid ni Bayern ka match bannen kɔfɛ ko manga bonnen de ale muso bɔra k'a bɛna kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ko kisɛ fana y'a sɔrɔ a kɛrɛ la ko bɛ se waati min na lapitaliso la a fatura boloda kɛra o ma kofɔlen kɔni kan wa ko sigilamɔgɔw ye wele bila ko sɛgɛsɛgɛli fana ka dayɛlɛ. An b'a kuncɛ Iran tile 40 kɛlɛ kɔfɛ Iran y'a jira k'a ye sebaya sɔrɔ l'Amérique jamana ni Israel kan min bɛ bila tariku kɔnɔna na Iran jamana lakana kulu ka fɔ la ko Washington sɔnna u ka hakilina talo ma min bɛ tali kɛ ka kɛlɛ jɔ pewu ɲangi min taara u kama ko o bɔ yen ani k'u ka golomasi tabaw wele u ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ani kolu de ka mara bɛ Détroit Hormuz kan ni o ye kɔgɔjida sira dɔ ye tajiw bɛ tɛmɛ min fɛ ka taa diɲɛ jamana tɔw la ani ka fara uranium fɛnɛ kan Iran jamana b'a jira ko ye sebaya de ye olu ma ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.